Bon, a ye min fara kan, ni banni kɛra mɔgɔ min bolo duguba in fana la, mɔgɔw bɛ kabila minnu bɛ burusu burusuw la, olu fana bɛ mobiliw fa, u bɛna k'olu nana duwawu la, u bɛ so fa i bolo. I b'a sɔrɔ e yɛrɛ n'i ka denbaya ka balo t'i bolo. Bon, olu fana bɛna du fa, e tɛ se k'u gɛn. Bon, yala ninnu u se tɛ e fana ye k'u balo fana, e bɛ se ka i ka denbaya kelen balo du kɔnɔ k'olu to yen wa? O tɛ se ka kɛ e bolo, e tɛ se k'o kɛ, e tɛ se, n'i ka denbaya tɛ se ka dumuni kɛ u ɲɛ fana na. Ni o kɛra, ko wɛrɛ de bɛ na. Mais min bɛ e kan, fattaqullaha mastata'tum la yukallifu llahu nafsan illa wusaha. Sari min b'i bolo, i b'o de tobi. Sari min b'i bolo, i b'o de tobi i ka so kɔnɔ. Min y'a dun i nɔfɛ, a b'a dun i nɔfɛ. Ala ye tɔ min nɔgɔya, e bɛ tobi i ka so kɔnɔ. Mais e de kan'i yɛrɛ diyagoya bila juru t'a la ko i b'u balo, o ye e ka fanfɛla ye. Bon, na minnu bɛna fana bɛ mun f'u ye? A fana ye ɲɔgɔn degun ni ɲɔgɔn tɔɔrɔ de b'a la, u k'a to yen. Dɔw yɛrɛ b'a fɔ ka fara kan, ni banni kɛra, u b'a fɔ: ayiwa, banni kɛra, mais balimaw, n y'a ɲini a fɛ, bɛɛ ka duwawu kɛ i nɔ la, mɔgɔ si kana na, bɛɛ ka duwawu kɛ i nɔ la. Mais o n'a ta bɛ, u bɛ na. Ayiwa, ka na i k'u la dumuni o dɔrɔn fana tɛ dɛ. Mun farala kan? A kelen kelen n'a bɛ sagɛ de b'a ka pase d'a ma. N delila ka janaja ɲɔgɔnna fana kɛ. Dɔw ko a kɔrɔkɛ bannen, mɔgɔ minnu nana duwawu kɛ, duwawukɛlaw dama pase taara 40 000 de la. Minnu nana duwawu kɛ, sagitɔ pase, a ko dɔrɔn taara 40 000 la. Fo i ka 2000 fila de di a kelen kelen ma ko a pase. Mɔgɔ kelen, minnu nana duwawu ko, mɔgɔ kelen de ko: ayi, karisa ka duwawu, ne tɛ wari minɛ mɔgɔ la, n yɛrɛ de nana ni n yɛrɛ, ne de bɛ taa ni n yɛrɛ, ne tɛ duwawu wari minɛ mɔgɔ kelen. Sinon a dɔw yɛrɛ bi i deli yɛrɛ dɛ, u b'i ɲininka la yɛrɛ dɛ, hɛrɛ bɛ ninnu na wa? Ayiwa, bɛ ɲɔgɔn degun ni ɲɔgɔn tɔɲɔ. An bɛ min fɔ donc, hadamaden ni ayiwa i balima bɛ ɲɛnamaya la, n y'a fɔ cogo min, sinji tugu se bɛ e, ayiwa, i bɛna bɔ a la k'a to ɲɛnamaya la wagati min, i bɛ se k'o kɛ. Mais fatuli in kɔfɛ, an kana ɲɔgɔn degun, an kana ɲɔgɔn tɔɔrɔ. N'i yɛrɛ y'a dɔn mɔgɔ min fantanya b'a la, degun b'a la, duwawu k'i nɔ la, duwawu kɛ su ye i nɔ la. Mais ni mɔgɔ min y'a dɔn ni ne bɛ ne ma taa karisa fɛ, a b'a jate minɛ sinji tigɛ ye. Bon, e fana fɛ, ni karisa mana tajiya kɛ ne fɛ, a bɛ jate sinji tigɛ ye. Olu n'a ɲɔgɔnna, i bɛ se ka na, mais i kana sigili furancɛ janya tigi kan. N'i nana i ka duwawu kɛ, a dɔn bɛɛ i bɛ se ka segin, i ka segin. Ni a dɔn i tɛ se ka segin, i bɛ se ka si. Donc i bɛ si, i bɛ segin. Dɔnnikɛbaaw y'o fana fɔ. Ni mɔgɔ min, ayiwa, i balima suru dɔ de fatura, e bɔra yɔrɔ jan dɔ de la, e tɛ se ka segin dɛ. Ni e tɔɔrɔ ye, a bɛ dumuni min tobi, e n'o ka dun ɲɔgɔn fɛ, baasi t'o la. Bunbaji ko nin fana la, e ta bɛ komi dunan fana dunni, baasi tɛ ninnu n'a ɲɔgɔnna la. Parce que mɔgɔw dɔw fana bɛ yen, balima suru dɔw fana bɛ yen, ni banni dɔ kɛra, ni e ma taa, a bɛ jate ko ye sinji tigɛ, u bɛ jate sinji tigɛla ye. A dɔw yɛrɛ bɛ min ka mɔgɔ banna, a bɛ jate karisa, ne ka karisa banna harama na, o bɛ jate sinji tigɛla ye. Ni o bɛ min na fana, i bɛ taa o yɔrɔ la. Mais n'i taara o yɔrɔ la, i seko dama hakɛ, i kana sigili janya kan. Donc i wa darura hakɛ min n'i b'a sigi ye, haju hakɛ n'i b'a sigi ye, e bɛ dumuni min dun nin na, baasi t'i kan nin na. Min i bɛ komi dunan fana dumuni dunni. Ninnu ka faamu, dɔnnikɛbaaw ye ninnu bɛ walawala nin cogo la. Mais e fana ka taa sigi a kan ko n nana duwawu de la, e bɛ sigi a kan, e yɛrɛ b'a dɔn degun b'a kan, ka sigili jan k'a kan, e tɛ taa fo ka degun ka tɔɔrɔ, i ka fana k'o dabila. N'i nana sinjitugu ta la, haju hakɛ min n'i y'a kɛ ye dɔrɔn, n'i ka haju hakɛ in banna, ni sini de don, i ka si ka taa. Ni e bɛ se ka saga don kelen, i ka saga don kelen. Ninnu n'a ɲɔgɔnna, an k'u kɔlɔsi ni ɲɔgɔn cɛ, an ka doni fɛgɛya ɲɔgɔn kan dɔɔnin, o de ka ɲi.